Foli ani waleɲuman dɔn o bɛ ka taa bɛɛ lajɛlen ma nin waati na an balima bamanankanmɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'a jira aw la k'a fɔ bamanankan kunnafoni wagati selen ye walala bɛna kɛ minnu kɔnɔ kumaw la aw ye Mali kɔnɔ ani a kɔkan kibaruyaw olu de don an b'a fɔ ne kuma filɛ aw dangana kunnafoni daminɛ an b'a jira aw la k'a fɔ ko sugubulon min ni a kɛrɛnkɛrɛnnen don k'a ɲɛsin seli ni cini ma Ramadan ni o ye foire international Firmont 2026 ye a tako filanan baaraw bɛɛ lajɛlen n'u donna ka bɛn ntɛnɛn janvier kalo tile 27 ma stade 26 mars la Yirimajɔkaw fɛ min ni a kɛnɛ seereyara kɛrɛnkɛrɛnnenya na association Nour Even ANA min ni a hakilina taba ye o yɛrɛ de ye Serifula Jabaramuso tɔgɔ la Amadu Kamara Boubacar Tarawele an ka janga sɔrɔ lajɛ ɲɔgɔn fɛ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد أنزلنا إليك آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين Firama tako fɔlɔ tɛmɛnen kɔ n'o kɛra san 2025 n'o kɛra tare o siratigɛ fɛ ni koba in labɛnbagaw y'a kanu ka tako filanan baaraw boloda n'a baaraw nundon kɛra kɛnɛ don n'a bɛ sigi stade 26 mars kɔnɔ ka se ka sungalo labɛn ko ɲuman kɛ ka ɲɛsin alisilamɛw ma sanni feerew ladilikanw ni bilasiraliw o bɛɛ lajɛlen bi y'a kɔnɔ. Kɛnɛ bi le 26 janvier ni anw sigilen bi an ka lase belebele kɛnɛ kan lase min ni lase dogolen tɛ maliyɛn bɛɛ kun sigilen bɛ ka waati min kɔnɔ e ko waati kofɔlen a ma se wa ka sababuya kɛ san o san bɛɛ bɛ kule a deuxième édition de bɛna taa ni bɛɛ b'a fɔ ko Firama foire belebele don foire min b'a la k'a fɔ ni silamɛw bɛɛ lajɛlen de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔna la an ka silamɛya minɛnw feerekɛfɛnw ka taa se kɛrɛnkɛrɛnya bolo ma jamanajɔ minɛnw ani Mali yɛrɛ a yiriwali hakilinaw olu caman bɛ sɔrɔ Firama kɛnɛ kan. Foire misalo a jara mɔgɔw bɔra an bɛɛ nana ni nata dɔ de je n bolo kɔni nata in fara salo parce que problème minnu tun bɛ salon ta la an y'u signalé u bɛɛ dilan n'an ye foire bɛ taa ban kuma ma an bɛɛ kun content don an b'a ɲini tugun aw bɛɛ ka na ko in bɛna ja tuguni n bɛ se k'o de fɔ ko in bɛna ja a bɛ dɔnniya di mɔgɔ ma an nakun dɔrɔn tɛ foire la pour que k'a fɔ k'an ye wari sɔrɔ mais an bɛ connaissance minnu fana sɔrɔ yen fu tɛ quoi. Ni jɔsen fɔlɔ bɛ silamɛya la o ye hɔn ye ɲɔgɔn dɛmɛ o y'o ye ni jɔsen bɛ silamɛya la ni fɛnba b'a la min bɛ adamadenw ka fɔ k'u fara ɲɔgɔn kan o ye ɲɔgɔn dɛmɛ ye n'i ye sunkalo lajɛ i b'a dɔn k'a fɔ a dabɔra a kama nɔgɔya bɛ se ka kɛ adamadenw kan cogoya min na. Baara mun ni anw sigilen filɛ a lancement na tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ anw nisɔndiya a bɛ hakilisigi d'anw ma ka d'a kan ni sunkalo bɛ se an b'a dɔn bɛɛ de bɛ jɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la welekɛ ma bɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ mɔgɔw kana gɛlɛya kɛ dɛ a ye ko nɔgɔya a y'a nɔgɔya ka di Ala ye. Yasa ka se ka dɛmɛ don alisilamɛw ma u ka sunkalo belebele ɲɛsigi ka sanga ni u mago bɛ don fɛn minnu na n'o dɔlu bɛ tali kɛ da la dumunifɛnw finiw ani minɛnmisɛnninw caman na u ka se ko olu sɔrɔ nɔgɔyala sɔngɔ nɔgɔna cogo min na Firama bɛ sigi ka ɲɛsin olu sabatili ma. Salon an ye Firama kɛ palais de la culture la bon a ye majɛ dɔw y'an jɛ parce que an ka laɲini tun ye min ye kosɛbɛ n'o ye ka conférence caman sigi ani ka fɛn caman kɛ mais an sera ka conférence wajulu kɛnɛ 3 dɔrɔn de sigi bon o kɔfɛ an ma se ka fɛn wɛrɛ kɛ o kɔfɛ bon ɲinan an bɛ fɛ ka différence ba don a la an bɛ fɛ ka wajulu caman sigi o kɔfɛ an bɛ fɛ ka paneliw sigi fɛnɛ mɔgɔ minnu bɛ yen ni u bɛ silamɛya kɔnɔ n'u bɛ fɛ ka baaraw wɛrɛw kɛ u bɛ se ka baara wɛrɛ ninnu kɛ cogo a kɛra musoya fan a kɛra denmisɛnninya fan a kɛra maakɔrɔbaya fan u bɛ se ka baara wɛrɛw kɛ cogo min na alala kɔnɔ ka sɔrɔ a ma kɛ ni haramu ye k'u to u ka silamɛya kɔnɔ ka sɔrɔ u ma dan u sago bi an bɛ conférence de presse de la walasa ka se ka maliyɛnw na bɔ foire in ko kalama maliyɛnw dɔrɔn tɛ Afiriki bɛɛ fan bɛɛ diɲɛ fan bɛɛ fɛ ka se k'u labɔ foire in kalama foire in bɛ ka kɛ yɔrɔ min na ni don min na ni a kɛ kun ye min ye ka se ka silamɛw labɔ o kalama ka se ka maliyɛnw labɔ o kalama. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Firama ni nin na kɛ a tako filanan ye a bi sigi sen kan k'a daminɛ février kalo tile 5 ka taa a bila tile 15 la stade 26 mars kɔnɔna na Yirimajɔkaw fɛ yen nɔ a daw bi yɛlɛ diɲɛ don o don k'a daminɛ nɛgɛ ɲɛ 8 ka taa bila fɔ nɛgɛ ɲɛ 22 la
donsara ko t'a la a sen fɛ sanni feere kɔfɛ conférencew bɛ kɛ wajulukɛnɛw bɛ sigi hakili jagabaw bɛ kɛ ka ɲɛsin baarako ani baara sɔrɔcogo ma ka ɲɛsin maliden bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan wa wele bilalen bɛ bɛɛ lajɛlen ma maa o maa k'i bɛ feere kɛ k'i ye jagokɛbaga ye i plasi bɛ firma dɔgɔfiyɛ kɔnɔ firma ye dɔgɔfiyɛ ye min hakilina tabaga kɛra association Nour Event maaw ye u ni alisilamɛ jɛkulu ka bolodi ɲɔgɔnma hokumu kɔnɔna na k'a daminɛ février kalo tile 5 taa bila tile 15 la stade du 26 mars kɔnɔ. hali bi kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ an b'a jira aw la k'a fɔ ko fɛn min ye Badama Jire ka kalanbulon ka bɔ Kɔbalakura ale ni Abdulaye Jire ka kalanbulon ka bɔ Koɲumani olu bisimilara an fa fɛ Seyidi Sherif Ousmane Madani Aidara wale ɲuman dɔn ani duwawu ɲini nasiraw don Luti Sidibe ka sɔrɔlen don Kafunɛ Bacila a bɛna ɲɛfɔli kɛ a kan. Jamakulu sanuman fila olu de bisimilara ɲɔgɔn fɛ alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ fɛ Mali silamɛtɔn Haut Conseil islamique du Mali Manyema Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Manyema Ba Adama Jire ka kalanbulon ka bɔ Kɔbalakura ani Abubakar Jire ka kalanbulon ka bɔ Koɲumani u n'u ka kalandenw farala ɲɔgɔn kan ka na Zamzamiyu ziyara bisimilaliw kɛra bonya ni karama ani nisɔndiya ni farifoni bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sigi senfɛ kalanbulon fila ninnu kalandenw y'a laɲini kanu ka kanu ni layidu la kurakuraya ka ɲɛsin alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ ma an fana karamɔgɔ Seyidi Sherif Ousmane Madani Aidara k'a daladugaw sanumanw ɲini ani k'a ka bilasiraliw ɲini o de siratigɛ kan bonyamasegin foliw ani tasibilaw kɛra ka ɲɛsin Ba Madani den ni Basidan Tarawele den ma. An bɛ tanga ɲini Ala fɛ ka bɔ sitana tɔɔrɔ ma k'an sinsin ni setigi Ala tɔgɔ barikamaw ye Ala min y'a daminɛ n'o de b'a laban masa wɛrɛ tɛ masa min kɔfɛ ka kisi ni nɛɛma ɲini Ala fɛ a k'o kɛ Mahamadu n'a somɔgɔ sanumanw kan a n'a nɔfɛ tuguba ɲuman bɛɛ lajɛlen o kɔ tɛmɛnen kɔ an b'an karamɔgɔ fo Seyidi Sherif Ousmane Madani Aidara sijan barikama kɛnɛya labanko ɲuman an b'o deli Ala fɛ Ala k'o danna ma a tora Mali ye jigi ye Ala k'an mɛn jigiya in kɔrɔ kira n'a somɔgɔw bonya kama sɔli ala Muhamadu o sira kan an karamɔgɔ den saba b'i bolo a den saba dɔ la kelen nana bɔ ye wulada in na o den saba in kalanden tɔnden ani woloden ayiwa Kɔbalakura komite a kalanyɔrɔ a kalan karamɔgɔ Ba Adama Jire ka bɔ Kɔbalakura a n'a ka kalandenw nana k'u bɛna foli k'i la ka na ɲɛ da i kan ka duwawu ɲini fɛ ka duwawu ɲini i fɛ ka duwawu k'i ye an nakun ye nin ye bi wulada in na. An bɛ Ala tanu ka Ala fo ka Ala waleɲuman dɔn Ala min y'a nɔgɔya dugukolo in na ka n'an sigi jɔ yan i n'a fɔ salon an bɔra nin kalo in fana na an ni mɔgɔ caman bɔra ɲɔgɔn fɛ yan olu ma se ka yan sɔrɔ donc u y'an sɔn Ala ka hinɛ na an bɛ dugawu k'u ye quoi donc an bɛ Ala fo ka barikada an kɛlen ka an yɛrɛ ye nin bonɲɛso in kɔnɔ nin barikaso in kɔnɔ nin so kɔrɔtalen in kɔnɔ an karamɔgɔ Seyidi Sherif Ousmane n'a ka denbaya kɛrɛfɛ donc sababu fɛn bɛɛ la kun bɛ fɛn bɛɛ la nani sababu o de ye Kɔbalakura kalanyɔrɔ musow ani kanubaw ka fara ka komite kan ka na an ɲɛ da an karamɔgɔ Seyidi Sherif Ousmane Madani Aidara kan kun wɛrɛ t'a la k'a ka waleɲumanw barikada sanu t'an bolo ka d'a ma wari t'an bolo ka d'a ma donc an nana ten jɔ a la a ka waleɲuman minnu tɛ se ka jate fiyewu anw ye dɔgɔma kelen t'a la k'o fara miliyariw kan o fɔlɔ de ye o ye kalanni ye taalimu o ye fɛnba ye kalan mɔgɔw b'a fɔ a ye a y'u kalan u ka diinɛ ɲuman na ani u ka lahara sɔrɔ cogo ɲuman na ani u ka hakɛw la quoi ko k'o barikada k'a ye quoi n'i ko i ka diɲɛ sɔrɔ i bɛ kalan n'i ko i bɛ lahara ɲini i bɛ kalan n'i ko i bɛ sɔrɔ i bɛ kalan quoi o kumana Sherif bɛna dara i y'o kalan ka sira yir'u la ko k'o foli k'i ye filanan Sherif Ousmane Madani Aidara k'i ma ɲinɛ kɛnɛya kɔ kɛnɛyasow ni fan bɛɛ lajɛlen Mali laban ka fan bɛɛ lajɛlen kɛnɛyaso don 75 ne ka jate la o de bɛ baara la e sababu la o de fo la sabanan o ye furasiw ye a ɲɛnamaya tɛ se ka ɲɛ ji dɔ kan ji ye fan bɛɛ lajɛlen e sababu la quoi ko k'o barikada k'i ye naaninan o ye tele sirifula ye o n'a ɲɔgɔnnaw kan an ye kunnafoni sɔrɔ k'an dɔn an ci daw kan an kunnafoni o n'o ɲɔgɔnnaw donc duurunan
Sharifu Usman Madani Adara iye sene ke sene nye gira muko na falani sene ala da jagama do muko na falana ifo la warona al maabu oi badu kayowi kera misri ba mi flat sa na tara milliard ka quelque awde bu fonote milliard tan duru ou bien ba chon yo donc Sheriff Usman Madani ba bien sabati adama de woni nyonde iri fo la ko o ko be ami hero ba fu no ba tan tawile hero be ju amale de fu ba balaga o ko be hero fa abo fo no ba ma dani haidara amba to ba balaga ala ka gida ala ka ba donc kuma la se ba o ba adama jiri ko wala kura konte nyamo ko du andana se karamogo fe awlada ina folde do winne do ko yimani kalambulo bogar direka kalando ne do be jangene bula do rebe na fatia afo foto mina amani ni ala fe andana do ne yini karamogo fe kalaro mi siga sinti to ba mina kasabati to ba mina me kalaro ire to dali me fancin ni la ba ya rabbi amani ne fe karamogo shidani kenani la fe ala ka dema ibe srami ya ala tikisi ibe tembe ta ala ka dima ya rabbi amani jugu do wole ni bangele ala kana yere fana ke jigwe ala ka toni do ko mun ni ne ko jamana ala ka nyesuma ala ka jamana nyesuma ala ka nyesuma ni karamogo la hormai ni aba bonyai ni ba madani yere la hormai al silamiya de meto ansaru nyejoro amfana karamogo Asid Sheriff Usman Madani Haidara ay folini barkada ke kanyeshin kalambulun flan numa unuka kalandium ina fukumi uyalla nyini togumi duwa udon kera kanyeshin uma ni fatia taliye آمين وصرنا ونصر وصرنا ونصر وقت حاجاتنا فرج همنا لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله. Baya karamogo fe sigi bara u ka soro ka datugu ni alsilamaya dun kan baya laydu woro mineni Nikram Muhammadu la bara imam na bake ala kamene ala kansa sallallahu alaihi wasallam. Kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ an b'a jira aw la k'a fɔ ko fɛn min ye am dɔrɔku ye a tɔgɔ la don kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sen kan ni o ye a taku wɔrɔna baaraw nu donni ye baara nun bɛɛ lajɛlen kɛra ka bɛn sibiri janvier kalo tile 24 de ma kɛnzanbugukaw fɛ a kɛnɛ sereyara kɛrɛnkɛrɛnnenya na ni minisiriw yeli ye kɛnɛ kɔnɔ min ye mɔni ani baganmara ka taa se farikolo ɲɛnajɛ ni sifinw ka minisiri ma Sherifula Jabaraniso tɔgɔ la Aminata Tarawele Baba Keita de tun bɛ an ka jɛ an ka sereya ɲɔgɔn fɛ. Franyanga jɛkulu min sigilen don baganw si yɛlɛmali kan n'a bɛ fɔ a ma nanzarakan na Association malienne pour le développement et l'amélioration des races aux vivants et capriciens olu y'u ka sigi ta ko wɔrɔnan sigi sen kan walasa k'u ka baarakɛtaw yira n'o dɔ ye sagasi dɔ ye n'u b'a fɔ a ma balibali Mali saga. An ye projet dɔ sigi sen kan n'o projet tɔgɔ ko balibali wɔrɔ o ye Mali saga ye parce que an ye croisement kɛ entre an yɛrɛ ka balibaliw ani an ka suraka sagaw an ye croisement kɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ ka baara kɛ o sagaw ni ɲɔgɔn cɛ pour que ka saga sugu dɔw bɔ o de ye saga spécimen min bɔra sisan pour que k'a yira bɛɛ lajɛlen na an y'o projet sigi sen kan 2018 projet in sigilen sen kan 2018 an ye baara dɔw k'a la mais n'a nana se niveau dɔ ma bi il est temps au niveau in an ye baara mun kɛ k'a yira jamana ɲɛmɔgɔw la k'a yira jamana kɔnɔ denmisɛnninw la. Maa minnu bɛ ka n'u ka saga yira diɲɛma la n'a bɛ f'u ma nanzarakan na exposants ani APCAM ɲɛmaa ka fɔ la nin ye ko ye min kan ka jukɔrɔma don kosɛbɛ jamana ɲɛmaaw fɛ bari ko jɛkulu in fanba bɛ sifinaka minnu ka laɲiniw tɛ dɔwɛrɛ k'an ka jamana lakodɔn ni bagan si yɛlɛma ye ani dun ka fa sabatili. Bagan minnu yira o la sisan a cayalenba a kɔrɔbayalen cayalenba ye san 2 ni kalo 6 san 2 ni kalo 3. An ka laɲini ye Mali ɲɛmaaw yɛrɛ k'a dɔn anw yɛrɛ bɛ baara mun na parce que n'i y'a jateminɛ k'a la i b'a ye k'a fɔ denmisɛnnin caman bɛ yen minnu bɛ taa sa kɔgɔji sanfɛ u b'a fɔ k'u bɛ taa tunga la alors que an bɛ fɛ k'a yira jeunes na baara b'an yɛrɛ fɛ yan parce que an ka mɔgɔkɔrɔbaw y'a fɔ an ye kabini kunun diɲɛ laban nafolo n'i b'a ɲini bagan ni sɛnɛ ni mɔni de don donc laɲini mun b'anw yɛrɛ la o ye ka denmisɛnninw la motiver
u b'a na an ka jɛ an ka Mali saga baara n'o ye balibali hɔrɔn ye o de bɛ se ka jamana in bɔ nɔgɔ la. N bɛ foli bila Amdarok la pour l'excellence dans le travail. En réalité, depuis k'a daminɛ don min an b'u conseiller ko bon aw bɛ ka nin kɛ an yɛrɛ ka kuma tun b'a fɔ ɲɛna ko aw bɛ film de tourner ka ban chef ni acteur faga a bolo la f'a kɛra nafa yɛrɛ yɛrɛ sisan. Concours kɛra sagako la yɔrɔ yɔrɔ Afrique de l'Ouest n serera fɛn fɛn la ninnu ka tɔn taara premier prix ta Mali tɔgɔ la ka na n'a ye. Les conseils wɛrɛ min d'a kan peut-être an b'u accompagnement ɲini gouvernement fɛ parce que diɲɛ na opportunité bɛ créer de. Ministre min ka ca ɲɛsilen don sifinw ka ko a n'a binakun kan n'ale kun ye kɛnɛ in bonya taba ye a y'a ka nisɔndiya yira ka sanga ni ni sigi ye Amdarok maaw fɛ. Ministre min yɛrɛ ka ca ɲɛsilen don baganmara kow binakun kan a ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsi Amdarok mɔgɔw ma dan tɛ foli min na ni hakilina sugu ninnu tali la ka ɲɛsiw ka jamana ma bari a bɛ dɔ fara jamana yangan kan ni ka tila k'a fɔ k'a b'u ka bila la su ni tile. Nin ye kɛnɛba de ye nin ye kɛnɛ ɲɛnama de ye denmisɛnninw an b'aw fo ka waliɲuman dɔn an ka weleli na k'a yira u la k'a fɔ an b'aw nɔfɛ laɲini mun fɔra président de la PECAM fɛ ani président de Amdarok fɛ a mɛnna mun kɛra ka tɛmɛ an bɛna caman fara u kan An m'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Mali jɔnjɔn dali ani 15 bugu sigida ɲɛma ka bisimilalu olu de kun kɛra ka kɛnɛ in don. Sagaw ni ba minnu si yɛlɛmala k'olu yira maaw la n'a bɛ fɔ a sagaw ma balibali hɔrɔn an ka seko ni dɔnko tigilamaw fɔli dumanw saga caman ninnu yirali maaw la n'a bɛ f'u ma nanzarakan na visite guidée des stands fo ka taa se jataw ma o de kɛra ka ni kɛnɛ in kuncɛ. An m'an kunda Guinée équatoriale jamana kan nin waati na sirifukɛ bɛ taamala ye an karamɔgɔ Seyidi Sherif Ahmed Tijani Aidara o de kadara kɔnɔ fɛn min ye Bata silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ye olu ka mawuluduba ɲɛnamayara Zamzam y'u fɛ min ni a kɛnɛ seriyara kosɛbɛ Ansaru n'u kanubaw fɛ Samayira Sanogo bɛna ɲɛfɔli kɛ sɔrɔlenw kan. Yan ye bata ye Guinée équatoriale jamana kɔnɔna na ni jamakulu sanuma ye min fama ye silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ye ka fara kanuɲɔgɔnw kan o bɛnna mɛ Mahamadu Mustafa kisi nɛɛma b'a ye o bangeni nisɔndiya ani o muɲamuɲa de la ni kɛwale min bɛ kɛ sababu ka o mawuluduba ɲɛnamaya a hakilila ɲuman taba o de ye silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ye ka bɔ ye. Ala barikada an bɛ sɔli kɛ a ka ciden kan n'o ye Mahamadu Mustafa ye. Ala ka nafana la horomai an wada sanma bibi an bolo a Seydi Sherif Usman Madani Haidara an bi Ala deli Ala ka mɛn an kɔrɔ Ala ka mɛn an kɔrɔ a ka denbaya Ala k'u kɔlɔsi Ala k'u kisi k'u tanga golobasigi yɛrɛ bi an bolo an b'a fɔ k'a Haidara an bɛ segin k'a fɔ k'a Haidara Mali tesuke sigo kan fɔ anw ye ja sigo tɛ réalité de don a bɛ layidu k'a ɲɛ a fɔ ni Ala sɔnna ma golobasigi sen bɛna jɔ anw fɛ yan an ka ɲɔgɔnkan sayara n ko sigo ni tiɲɛ tɛ ja tiɲɛ de don an bɛ Ala fo Ala ni ce k'a ɲɛ nasɔnali fo n'o ye Amadu Demba ye a n'a ka dugu kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen. Ni kɛnɛ ninnu ɲɔgɔnnaw man ca ka sigi ta ɲɛŋɛ ni Mali silamɛtɔn ka fara ɲɔgɔn tɔnbaw Conseil islamique du Mali ni a ka denbaya ye o hukumu kɔnɔna na a bɛ kɛ waati kɛrɛnkɛrɛnnen silamɛw bolo u ka silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ka wele jaabi o kɛtɔ k'u ka nimisi wasa yira o labanna ka kɛ waati kɛrɛnkɛrɛnnen ka seereyaw jɔ ka ɲɛsin bani ni a ka denbaya ma min bɛ kɛ o fɛ dugujɛgɔ 21 alisilamɛ diinɛ ɲuman yiriwali la. N y'a fɔ a ɲɛna sura n ko ale ni ne an tɛ se ka sigi sigilan kelen kan sabu Amadu Tijani tɔgɔma de don ale jɔlen don kɛnɛw fɛnɛ kan anw tɛ se ka jɔ yen Sheikh Ahmadu Tijani fɛn saba bɛ yen n'Ala y'a di jɔn jɔn ma dugumakolo in sanfɛ n'a ma naani n'a den ma a bɛɛ bi tiɲɛ saba in bɛɛ bi tiɲɛ o saba fɔlɔfɔlɔ ye mun ye n'Ala ye mɔgɔ ma sɔn fanga na dugumakolo in sanfɛ n'a ma sabali den ma i ka fanga bi tiɲɛ awa n'Ala ye mɔgɔ ma sɔn jama na bi k'i ka jama mara n'Ala ma sabali den ma i ka jama bi tiɲɛ awa n'Ala ye mɔgɔ ma sɔn nafolo la bi dugumakolo sanfɛ k'e nafolo sɔrɔ e se de sɔrɔ n'i ma sabali i ka se in bi tiɲɛ Sheikh Amadu Tijani ne ni e gɛrɛla ɲɔgɔn na tile fila na n y'a ye nin bɛɛ dafalen bɛ e la n y'a ye mɔgɔ ma mana misaliya ta e la diinɛ kɔnɔ
a tigi bɛ taa yɛrɛ sɔrɔ fo a bɛ jinɛ kɔnɔ k'a sɔrɔ a yɛrɛ ma segin n'a ye hali bi ala ka an ni fanga se ala ka an ni dɛmɛ an bɛ dugawu k'i ye ka dugawu kɛ an ka cɛkɔrɔba ye n'o ye seri sherifu usumani madani hayidara ale tilalaw ka fara silamɛya dɛmɛtɔ anisaru kan ka bɔ Guinée équatoriale ani minnu bɔra fan wɛrɛw fɛ wajulu belebele in baaraw seriyala Senegalikadenw Burkinakaw Konowayirikaw fɛ minnu bɛɛ lajɛlen nakun ye ka na somɔgɔ sama sɔrɔ ka bɔ Sherifu Ahmed Tidiane Haidara ka laseli sanamaw la ka ye Guinée malien bɛɛ bɔra ka fara communauté wɛrɛw kan ka na Sherifu yɛrɛ tun bɛ o kɛra nisɔndiya ko y'an bolo fɔlɔ mais Sherifu yɛrɛ yeli o nisɔndiya ka bon ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan sabula olu ye mɔgɔw dege ko ɲuman bɛɛ lajɛlen de la i n'a fɔ an bɛ kɛnɛ min kan sisan o exemple surumani ye an bɛ waati min na san de bɛ ka na Sherifu y'a ye sanji bɛ ka mɔgɔw ɲɛgɛn ale yɛrɛ exemple min yira o de ye guwa ka bɔ ale yɛrɛ kunna sanji ka jɛ ka ni bɛɛ jigin ɲɔgɔn fɛ donc vraiment an b'a ye Sherifu olu bɛ mɔgɔw dege ko ɲuman da de la nisɔndiya a tɛ se ka fɔ ka s'a dan na an bi a fo a ye anw ka ɲɛnamaya dilali min kɛ ne ye denmisɛnnin ye nin waati in na ka jɛ fɛn bɛɛ kɔ a kɛra ni Sherifu Usumani Madani Haidara ka kuma de ye a kɛtɔ ka kɔrɔfɔ ta Bani ka wolo kansigi a se de Sherifu Ahmed Tidiane Haidara a ye a ka nisɔnw sɛbɛkɔrɔ danganamaya ka sanga ni alisilamɛw yelen ye ka caya ni ka sɔrɔ ka nɔfɛtigiw kɛ a ka kɔrɔfɔw la ni foli ni waleɲuman ta ka ɲɛsin naba kelenkɛla bɛɛ lajɛlen mɔ a labanna ka hakilajuguw kɛ ni kɛnɛba in fisamancɛw la kɛnɛba min sigi kun ye ka Mahamadu Mustafa kisi nɛɛma b'a ye o bangeni nisɔndiya ani o munyamunyaw kɛ baara ka sɔrɔ ka kuncɛ ni bayatul islamiya o lɛdu wɔrɔ talen ye maa baden fɛ ka sanga ni wajulu kɛnɛ belebele in baaraw ye min labɛn na silamɛya dɛmɛtɔ anisaruw fɛ Bata dugu kɔnɔ Guinée équatoriale Kira Muhammad yang bila bara nyuma mi namba ke ala ka no ala ka dafa ala ka no la Guinée équatoriale Bata silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ka mawluduba kɛnɛ kan an karamɔgɔ Seyide Sherifu Ahmed Tidiane Haidara a yɛrɛ dakurɛ fila min sɔrɔ ka kɛ kanubagaw ye an ka janga ɲamadali kɛ u fɛ an bɛ bi diina tɔgɔ la ansaru de ye an wele nka an tɛ yan olu dama kama an bɛ yan an bɛ jamana min na an bɛ yan o jamana in kama sabu an b'olu ka dugukolo sanfɛ an bɛ yan an silamɛɲɔgɔn bɛɛ tɔgɔ la sabu diinɛ in an b'a ye a bɛɛ ye kelen ye a b'o cogo kelen fana na an bɛ yan bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la sabu an yɛrɛ ye adamadenw de ye hali ni minnu tɛ diinɛ kelen na n'i yɛrɛ bolo i ka diinɛ ye tiɲɛ ye min bɛ diyagoya e kan o de ye ka u yɛrɛ wele o ka diinɛ in tiɲɛ dɔn an ka kiraba Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam an b'ale min ka sigi la bi ka nisɔndiya ka ala fo ka ala barikada ni ale ala ko ale ka hakɛ la ko wama arsalnaka ila rahmatan lil alamin ma e Mamadu ci foyi kama fo danfɛn bɛɛ lajɛlen ka hinɛ sɔrɔ o kɔrɔ kira nana adamadenya de kama kira nana maaya de kama kira nana jɛw dilanni de kama a ka ɲɛnamaya kɔnɔ o la alhamdulillah an balimaw an sera ya bɛɛ y'a k'o kungo ye an ka faso denw Mali bɛɛ y'a k'o kungo ye an b'u fo ambassade Malabo o ye ambassadeur Monsieur Fidel Jara ani ka fara a baara ɲɔgɔn kan ani ka se consulat la yan Bata yan an ka consul minnu bɛ yen a n'a baarakɛɲɔgɔn an ka cɛkɔrɔbaw ani an baw Mali tɔgɔ la bɛɛ ye a ko kungo ye o y'an bisimila ka fara an ka au conseil des Maliens de l'extérieur a ɲɛmɔgɔ n'o ye monsieur Ali Koyita ani ka fara a baara ɲɔgɔn kan
bata yan fɛnɛ ka fara an balimakɛ kan n'o ye Sulemana Hayidara Sherifikɛ ani ka fara o jɛɲɔgɔnw bɛɛ kan bɛɛ y'u ka baara bila ka an kunbɛn an ka cɛkɔrɔbaw ni o ye an ka cɛkɔrɔba Sidibe ani ka fara Mali cɛkɔrɔba tɔw kan an b'u fo o bɛɛ y'u ka baara bila ka na an fo yan Mali région fɛn o fɛn bɛ yen a kulo o kulo bɛ yan Segu, Sikaso, Mopti, a faw a bɛɛ mɔgɔw déplacera ka na an fo nin kɛra Ala de kama nin kɛra diinɛ de tɔgɔ la o bɛɛ sara bɛ Ala bolo kuma dɔ la n'i ko i bɛ tɔgɔ fɔ kɛ i bɛ pan dɔ kunna nka bɛɛ k'a dɔn bɛɛ ŋaniya ɲuman de bɛ an fɛ nin kɛnɛ in na yan an ni sɔrɔ jara jango ni an ka karamɔgɔw ye an ka imamu fɛn fɛn bɛ nin jamana in kɔnɔ yan a bɛɛ y'u ka baara bila ka n'an fo an karamɔgɔw an ka imamu an ka dɔnnibaw a bɛɛ nana an fo alhamdulillah an sera u yɛrɛ fɛ yen o y'an kunbɛn ni bonya min ye a ma dogo karamɔgɔw tɔgɔ la hali bi ni o ye Sheikh Sufi Jara ale bɔra ka kuma depuis an kunbɛn don a tilala ka kuma bɛɛ tɔgɔ la nin kɛnɛ in kan a sara bɛ Ala bolo a ye dakuruya minnu fɔ ka taamasiyɛn minnu fɔ anw na bonya kumaw la an ye o ye ale yɛrɛ la maa o maa bɛ bonya dɔ fɔ maa ba de bɛ se ka maa wɛrɛ ka bonya fɔ o sara bɛ Ala bolo o k'a dɔn k'an bɛ yan bi diinɛ tɔgɔ la Ala ko tɔgɔ la alhamdulillah Ala ni ce Ala min sɔnna ka an ɲɛw da ɲɔgɔn kan ni jamana in kɔnɔ yan an b'o Ala de fo ko Ala barikada ka wale ɲuman dɔn Ala ni ce. Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ an karamɔgɔ Seyidu Sherifu Iba Aidara a ye wajulu kɛnɛba fana ɲɛnamaya Bedi Guanson Fédération Gémon kɔnɔna na ka bɛn tɛnɛ janvier kalo tile 26 ma silamɛya dɛmɛtɔn Ansarunu kɔnɔbaw sɛbɛkɔrɔ bɔra fana ka taa kɛnɛ in seereya Jagaja Damele ka sɔrɔlen lasigiden Kafunɛ Bacili bɛna ɲɛfɔli k'an ye Sherifu la Jabaranso tɔgɔ la. Bedi Guazon alsilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru Giglo mara la ka bɔ Ansaru ka Fédération Gémon kɔnɔ an'u kanuɲɔgɔnw u bɛɛ lajɛlen de ye ɲɔgɔn sɔrɔ dolanci kɛnɛ kan ka ye wajulu sigi kɛnɛ kɔnɔ wajulu min ni a laseli kɛra alsilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ fɛ a Seyid Sherifa Iba Haidara DGP sigi kɛrɛnkɛrɛnna ka kɛ bonyamasigi ni waleɲumandɔn foliw ye sigi senfɛ nabagaw nisɔndiyara ni DGP nali ye ka sen jɔ u ka dugu kɔnɔ min bɛna kɛ nafaba ye u labanna ka Sherifukɛ daladuwaw sanumanw fana ɲini ka bisimila ko cɛ ɲina k'a yira la ko a n'u bɛ kun. Ne tɔgɔ ye Kasimu Togola nisɔndiya mana bi ka Ida kunbɛn a kɛla ɲɛna ko sugoli don ja vraiment Ala kitila la dɛ parce que k'a sɔrɔ an tun y'a fɔ n ko yan'an ka saya cɛ an bɛ Ala deli karamɔgɔ joli dɔ ka na yan wala n bɛ kumana yɔrɔ min na o de n ko bi n ko n bɛna duloki in don a nisɔndiya kun ye fɛn min ye n'i ye duloki nin k'a lajɛ l'an 2019 b'a kan l'an 2019 la ka bɛn su 1 heure ma Bamakɔ n ko fɔ n bɛ karamɔgɔ joli dɔ la sɔrɔ n tɛ n ka wari di mɔgɔ si ma ni karamɔgɔ joli tɛ a dɔw la n ye i b'a sɔrɔ a ka lu kɔnɔ ni président Kɔnɛ a ko cɛkɔrɔba a yɛrɛ ɲɛ cogo min na Ala k'a kɛ ten donc Ala nana kiti a la président ye Lamini wele k'a fɔ ko i b'an dɔn na an b'a fɛ n ko n b'a fɛ u ye mɔgɔw bila ka na an ɲininka k'a ko an bagabaga n ko walahi hali ni miliyɔn t'a don n ko n b'a fɛ ko wari bɛ n kun n ko wari tɛ n kun ne jigi ye Ala de ye n ko karamɔgɔ dɔrɔn ne bolo minɛ ka dugawu kɛ n ye a peu près miniti t'a ɲɔgɔn na walahi Ala n'o kosɔn ne k'a dɔn Iba mana na anw tɛ malo donc nisɔndiya mana bi n'an ko an bɛ kuma walahi an bɛ kasi quoi nka an y'an jigi kɛ Ala ye k'an jigi kɛ karamɔgɔ Aidara ye ɲinan n y'a fɔ mɔ n'an y'an yɛrɛ kɛlɛfa la jan ani lahara an t'a janfa an ɲinɛ an ka nafolo fo ka taa se an ka kaburu mɔgɔ ma an tɛ foyi sɔrɔ k'a ɲɛ Serifu ma an bɛ Alahu Taala deli nisɔndiya min bɛ Bedi Guazonkaw la bi walahi dan foyi t'a la an bɛ yɔrɔ min na bi k'a fɔ karamɔgɔ joli nana yan ni an tun b'a y'an ɲɛfɛ wala an ma d'a la an ye labɛn bɛɛ kɛ mais an ma d'a la mais an b'an ka ɲɛmɔgɔw fo
ñangaduni aka délégation sigin kene konna na wali nyuma ndoni bonya masigin kera kene demfa ni kene dimba uyuka nimisi wasa jira bonya la min taraka da uka atulai me jama be fulani islamaya fuliye man kramo fula me dra fulani jama ka fuliye ma yina la fe ala mi ka DGP nyumana petit guazon bi ma yina ala fe ala ka nyuma segi malila PGP nali di ala nye petit guazon tellement antuma yela portable ale ka ye télévision na me kana PGP ya nya korobi ama yina la fe na ka duawu ke petit guazon na lamini beye ala ka duawu senmani be mina ama na ka kan fo anyana laliri kana bi ama yini ala ba fe ala ka ya laliri kan be tuke mlatro kanku ala ka nyuma segi na tala banga silfike na akadema ya befo ala ka ala kana ni chela lo homa alsilama ya demeto ansaru nya joro dinke ankara mo asid shirifa iba haidara asensenin ko feka bismillah keneka ay fuli dina baga bela jelena saninga soroka dum babu kono ka alaka alqur'ani sanuman kono kuma ulasi fatiha taraka dugo chamanke ka soroka kunche ni alsilama ya dun kan baya laydu woroi sanin kumbeli keneka sigi DGP donin ko fe dugu konnana bunya masigi fuli tara di dugu almamima ani dugu tigima ubela jeleni misi wasara ni shirifuke bismillah liye Ameto ni wajulu kene sanuma inkoro ankara mogo Seyide Sherifu Iba Aidara DGP ay dakunya flami soroka ke la sigide jaga dameleka sorolum anga jango nyamara Aidara siga petit gozo ko fu o do bani de ma filiu o do ka aduguti ko fu siga tala wi ga fol lamne kana mboya kene kaya almami fu siga tala bani de ay fol lamne ka dine nyamo bela jele tabolo bela jele fu Haidara ka pare fu siga tala bani de ay fol lamne ka diskuru nyimo na ka marani fu ka kuma kan sanu mauna Haidara ka kenan na baga bela jele fu siga tala chora nyumadi ala ka besa amin ya rabbi ala son Haidara ngara wati temeninga siga tala ko bani de Haidara mo mata sky kabi erchama mo sigilenu ko ga kala ta kono siga tala wuli baldi akara tengo dara do ma surafana dun ka fa bishina wajulu kama siga tala baninde wallahi kara koy dara abbe kara la nyara ka siga tala wallahi nyayina ala fe ay ni wati min di alama alama saralawi amin ya rabbi ala son aidara bani ala bake siga tala bi kana kaw wallahi bi kana kaw ni nene ngana fengila de wulu ballo koy ni nene ngana fengila siga tala baninde wallahi aidara ni nene di alama o ko e bala fo wati chamandara o chama bani wallahi bala ni jo gara no siga tala 30 ya soro nene ba tan flala ngo bele bura ke chun wulu ballo koy baninde wulu ballo de o ala ko la ni iko ko nene be mati delo la erata bani de ko chodi o bara changa ta de wallahi janama nene ka boni nyata siga tala wallahi yo fanyo ala ka ngishama amin mo no mene ka ngana ka ulushi tola siga tala wallahi se mo sezara ki yera se ka ba o alneta mashe siga tala don ba funanga ati soso de mba kono de koy maw fo danti fo le mina siga tala wallahi beti wajulu kala fe ay wallahi ni che aidra nin jama babi bo muri bawde siga tala ni fama baw la nan votera ya na kurando anga du ko parce que mashi jan kuma ti fo ya ay ati fo de wallahi aidra o ma ala yo min do nyaani na ala fe ala mo sala amin ya rabbi ala so damne herala ka bayara ala ko amin ya rabbi ka mbaw fu o kakao ikamu ka jeunesse fu petit ko zo ka a jeunesse fu siga tala wallahi fini min flane na unna na dia ikamu ko jeunesse ni ndi ko ngani do ka wajulu kana siga tala bani de bani de yambala ka ulla ko wallahi mbarla ko inyela de inyo ko temoy ona na fini dia
ko nga do ka ala ta fona sigata la baninde jeunesse kanga am jeunesse fu o ka ngoy wallahi adra o yombo yala ko alibi an ka to Côte d'Ivoire jamana kelen kɔnɔna na an karamɔgɔ Seydi Cherif Haruna Rashid Aidara ana ka taamadenw ka bɛn ni ntɛnɛn janvier kalo tile 26 ye u donna Bleji Meni Fédération Bakoye kɔnɔna na Jakarija Damele ka sɔrɔlen don Kafunɛ Bacila a bɛna ɲɛfɔli kɛ taamasira in kan. Sherifla Morike Bilen na taama ɲɔgɔnw u bisimilara Bleji Meni Fédération de Bakoye kɔnɔna na bonya ni karama ni nisɔndiya sugu bɛɛ lajɛlen kunbɛli kɛnɛ sigira k'o labɛn Sherifukɛ n'a tagama ɲɔgɔnw tɔgɔ la. Sherifla Morike Bilen donnen kɔfɛ dugu kɔnɔna na a sɛnsɛnna sani bisimilali foli cɛ ka taa foli bila dugu maabaw la. Seydi Cherif Haruna Rashid a taara foli di dugutigi ma ka bɔ yen ka t'i sen jɔ Imam Bara badenya ni kelenɲɔgɔnya ani sindiya foli la. A bisimilara du o du kɔnɔ u bɛɛ lajɛlen y'u ka nisɔndiya ani bonyamasegin foliw de kɛ duwawudenw ka sɔrɔ ka baara dafa k'aw ladɔnniya k'a fɔ surafanatɔw dunnen kɔfɛ bɛɛ lajɛlen y'i kunda wajuli kɛnɛ kan wajuli min n'a laseli kɛra Sherifla Morike Bilen fɛ a kɛnɛ kan ansaru ni kanuɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen de bɔra i n'a fɔ komi kɔnɔkulu kana sigi in sankɔrɔta. Kolo Konate Bleji ani association président de Bleji Meni kono nisɔndiya bɛ la a tɛ se k'a fɔ ka ban parce que depuis a nali yɛrɛ bolodala an fɛ yan fo ka na a yɛrɛ se Bleji Meni sɔrɔ nisɔndiya bɛ la dan t'a la ne content le bɛ kosɛbɛ a ka yiridi ka taa dugutigi ni imamu fɛ yen parce que an fɛ Bleji Meni a bɛɛ le bɛ kelen ye silamɛya ko la o kosɔn a tɛmɛra dɔrɔn ka taa foli kɛ dugutigi la ka foli kɛ imamu la wala a bɔra dugutigi tawul la ka na foli kɛ a kɛ i kɛnɛ kan vraiment jama bɔra a karamɔgɔ kunbɛn kosɛbɛ ko a nali jalaw ye a ka tɔn min ta bi waati min na ne bɛ nafa min ta la silamɛya yɛrɛ laɲini min ye a ka o tɔn de ta vraiment o nafa ka bon kosɛbɛ parce que min k'a mɛn i ka ko la fo i bɛ dɔ lɔ a la a tanna ni b'a ɲɛ ni b'a can fo i kan k'o lɔ a la vraiment a nafa a bɛ o tɔn de kan o nafa an bɛ ka bɛ sɔrɔ mais folila kan laban bɛɛ fɛ ka lase o ma an bɛ foli kɛ dɔrɔn ala ka o fanga se ala k'an kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye o kɔfɛ ali bisa ala ka o bila an ɲɛfɛ si ni kɛnɛya labanko ɲuman bɛ ala bolo ala ka o di an'o ma ala ka o kɛ teba bonya kama sɔli ala yɛrɛ kunna wolola ka Sherifu kanuɲɔgɔnw an'u ka tɔndenw ye Seydi Cherif Haruna Rashid Haidara a ye bonyamasegin ni waleɲuman dɔ foli kɛ ka ɲɛsin ansar bɛɛ lajɛlen ma Bleji Menikaw ka bonya a dama dogo o la ko dunani jatigiya mafara Sherifla Morike Bilen ka sɔrɔ ka don wajulu laseli kɔnɔna na sigi bɛ taa kun cɛ yɔrɔ mun alisilamɛya donkan baya layidu yɔrɔ minɛ na. An karamɔgɔ Seydi Cherif Haruna Rashid Aidara a yɛrɛ dakunɛ fila min sɔrɔ ka kɛ an ka janga ɲamadali kɛ o fɛ. Ala folen kɔfɛ an b'i naba bɛɛ lajɛlen fo cɛ ni muso denmisɛnnin ni maakɔrɔ maa o maa sɔnna ka i ka baaraw bila ka i ka ciw to yen ka hadari nin kɛnɛ barikama in kan an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye k'aw ka foli fɔlɔ dugutigi la ka alimami fo ka duguden bɛɛ lajɛlen fo o ka garibu bisimilali ko ɲuman na o ye an bisimila o ye an bonya ni min olu ka maabaya de ko fɔ n y'a f'i ye n bɛ segin a kan no an fa ko an ma ko n den ni mɔgɔ ye i bonya kana ɲaga i yɛrɛ la adamaden bonyaba o ka bon ka tɛmɛ i yɛrɛ kan an bɛ aw fo bonya na a ye bonya mun ta ka garibu gansanninw sɛgɛrɛ nin kɛnɛ in kan yan an b'an ka imamu ba fo Zumana Fofana an b'a fɔ a ye k'a Fofana fɛn bɛɛ ye sababu de ye bi ni an ye nin kɛnɛ in kan ala ni ale sababu an bɔra ka ci caman to an bolo sisan Côte d'Ivoire Abidjan o ka can kojugu nka hɔrɔnya bi a wajibiya an kan ci o ci bɛ yen ka o bila kana ale ta la kana ale lamɛn arabu ko ko fakiru she ila yoti
o fɛn mun tɛ adamaden bolo i tɛ se ka o di ko nka mi i fɛ o ka bon ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan mi fɛ o dɔ kariyalen don a b'a kunna nafolo bɔ k'a di i ma nka ni ko y'i sɔrɔ o t'i ye nka mɔgɔ min ko karisa min fɛ ne ni ka nafolo ye e ta ye e yɛrɛ de ka di ne ye a dɔnni o ma sa fɛn tɛ e sɔrɔ mɔgɔ tɛ se k'i kanuba sara dɛ Bazumana Fofana kɛra Haidara ni a ka du fɛ Haidara denw fɛ ale kungo mana wuli waati o waati hɔrɔnya bɛ a wajibiya an kan an ka ye o kɛnɛ kan ka segi ka waleɲuman dɔn foli kurakuraya ka lase aw ma fo yan fɔ aw sigiyɔrɔ la ka labana ka dira aw la ka fɔ ko nin bɛ dan segi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu labɛnna kunnafonidiso ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni nin kuma in ye aw ni ce a ka ɲamadalu la a k'an bɛn waati na ta ala man ka jɔnya jɔ an na